ani nyamma ni journal dadam ye no jemu kanye na la bene no Mali Actu fe na be la sawma aw balmamso ni aw dimso Adam Jallow fe anga bi jemu be kuma barako kan sabula anya la kolosi ka fo ambe domine ko bi barako ka gela nga jamana kono ko sebe wa ko ambe de kumodo kala ni kalambali ati no ya fana fo anga famunya ka fo baralangolonte deme folo yere deme barama fusa bare o okumu kono nana an willa kase an fado ma ni be se ga misaliya ye an bema chedo banabato do aka bara bere no bara ma ame jamana min kono ina fo Mali muso di ba ke ka chaya anye mi soro ko yira la o fleni koma ya ko tugo na kuma damnena bi jamu metali ke baraka o sababu la willa kase an fado ma ame nyiningali timwala aba yere fo yi tono ini nyamma aba anche nse ba nse osiran toroste ba nse ere itogo ni jamu etogo Musa Kunate awo yere ka bara bene no muma ne ka bara bene ne ku line ma ni ku siringwani na bara yodi okay anya bala chugo mina ka bara bene do ku sirima amena nyinga abi bara yi ada mina chugo di no asoro adege la bara ina ubien ni do aka do la ka nyefani ne ka ni ku line ne yɛrɛ de y'a dege n yɛrɛ ye ne to ka n dɔgɔmuso de kun sigi a fitinin a mɛnna dɛ kabira bɛ san 5 ɲɔgɔn na ne to k'a kun foni ka to k'a siri gariw la n tor'o la ten ka na a siri n dege manani na a kun na sisan ayiwa n tora n bɛ ka kun dilan kun a sera ekɔli la don ye a donna ekɔli la be to ka kun la ta ekɔli la denmisɛnninw b'a lajɛ u bɛ ɲɛbɔ a fɛ u bɛ na baara be to ka kun dilan mɛ ne kɔni n ka baara in ma kalan yan dɛ n y'a kalan Burukina de awɔ n tun bɛ to ka siri de a tɔɲɔgɔnninw bɛ na u bɛ u kun dilan u b'a ka modèle y'a kun u bɛ na ko jɔn y'i kun dilan a b'a fɔ k'a kɔrɔkɛ bon donc ne bɛ u dilan o y'a sɔrɔ wari mɔgɔ tɛ wari ba fɔ kun na quoi ne tun bɛ kun siri dɔrɔmɛ 10 20 dɔw 30 kana to la k'a kɛ 100 ninnu ni 60 ye fo bi n bɛ se ka hali kun dɔw siri 400 ni 500 la manani na awɔ n kɔni ka baara in kalan ten nka depuis kuma jumɛn ye baara in kɛ i ka baara yɛrɛ k'a kɛ i ka nafa sɔrɔ sira ye n nafa sɔrɔ sira a bɛ san caman bɔ koyi parce que ne y'a kɛ n ka baara nafalan ye san min na o y'a sɔrɔ n dɔgɔnin donnen ekɔli la prémane mais o ye 1961 den de a dun donna ekɔli la san 7 o dun y'a sɔrɔ ne bɛ n ka baara in na mais ka wari sɔrɔ a la o y'a donnen ekɔli la de n ye wari minɛ daminɛ a san 7 o ni ɲinan cɛ don a bɛ san 40 kɔ bɔ dɛ voilà a b'o bɔ awɔ bon n yɛrɛ ka na yan Mali la yan bon an bɔra Burkina en 1976 i y'a faamu en 1976 an bɔra Burkina ka na biennale 76 o y'a sɔrɔ an bɛ yan n nana bɛn o ɲɛkɔrɔla yɛrɛ de ma bon komi an natɔ bon n dɔgɔmuso kun n ye manani kun dɔ kan quoi a nana n'o ye yan bon a nana n'o ye yan mɔgɔw bɛ to k'a lajɛ u b'a ɲininka b'a dɔn nin dennin ka manani kun ka ɲi sa a b'a fɔ k'ale kɔrɔkɛ de y'a sɔrɔ ko cɛ yɛrɛ bon mɔgɔw b'a fɔ sa ko u bɛ na ne bara ko ka u ɲɔgɔn k'u kun bon ne fana tora n bɛ to ka mɔgɔw kun siri mais n kɛra sogo de ye mɔgɔw ɲɛna quoi parce que cɛ bɛ manani kun dilan a y'u dabali ban u bɛ n filɛ ne kɔni ma maloya ni n ka baara ye parce que n y'a kɛ n ka baara taabolo de ye n bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na awɔ bon o biennale la fana ayiwa n nana bɛn ni u bɛ kolonkisɛ kɛ mɔgɔw kunna ka taa mouvement d'assente kɛ bon an sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yan n y'olu kun u y'u ka koloni kala
a ma ɲa mais comme ne sigiɲɔgɔnw de don ne y'a wele k'aw ka koloni tarataraw kun na o kelen mɔgɔw ye ɲɛbɔrɔw fana fɛ minnu bɛ mouvement dasandi kɛ olu y'o ye dɔrɔn caman nana ni olu bɛɛ ka koloniw tarataraw kun na kɔni baara in kɔni ala de y'a don garisɛgɛ la quoi k'a fɔ ko n y'a kana mɔgɔ fɛ n yɛrɛ hakili de y'a fɛngɛ quoi k'a kanu i y'a faamu i ko kuma kɔnɔ ko baara in daminɛ furadama yi fɛ ka se bi ma a bɛ san 40 bɔ n'a ma caya n'o ye mais o wagati kɔnɔna la est ce que i bɛnna ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ i kɛlɛ ou bien mɔgɔ minnu b'i lajɛ cogoya wɛrɛ la ka sababu kɛ baara in awɔ mɔgɔw bɛ lajɛ dɛ o kelen ni kɔni mɔgɔw bɛ kabana mɔgɔw b'a dɔw bɛ na u b'a fɔ ko cɛ fana ka baara bɛ kɛ ni kun dilan ye u b'o fɔ n ma bon minnu ma deli k'an ye ko n filɛ fo dɔw bɛ talo kabi u bɛ kaba bon o kɔni n kɔni ye n ma maloya n'o si ye parce que ni i bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na k'i yɛrɛ fɛngɛ o ka fisa ni delili ye ne kɔni kɛra banabaatɔ ye mais n ma n yɛrɛ bila jori dala mɔgɔw da la i y'a mɛn n ye nin de kanu k'a kɛ n ka baara ye wa n ma gɛlɛya sɔrɔ n somɔgɔw fana bolo n fa ni n ba u ma n kɔrɔfɔ a la u ma fosi ne kɔni bɛ n ka baara in na ten jaabi diyara n ye n bɛ i ɲininka tugun sisan nɔ an ɲɛ b'i la tantɔ i y'a fɔ cogo min na i ka bana a m'i bali i ka baara kɛ a m'i bila delili la a m'i bila ko wɛrɛ la i y'i ka baara kɛ mais welewelekan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin banabaatɔw dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔw bɛɛ denmisɛnnin bɛɛ ma parce que denmisɛnninw bolo bi n'an taara kalan kɛ ka na n'an ma baara sɔrɔ an b'an sigi k'an bolo fila da an sen kan e ka misaliya in b'a jira k'a fɔ denmisɛnninw na k'a fɔ baara ma fisa baara ye i bɛ nafa sɔrɔ min na i b'o kɛ a ka fisa suyɛnni a ka fisa kalabanciya donc welewelekan min b'i bolo ka lase denmisɛnninw ma min kɔni bɛ ne bolo k'a lase denmisɛnninw ma ne yɛrɛ min filɛ nin ye n ma kalan mais n yɛrɛ de ye n débrouiller ka don cours d'histoire la ka dɔɔnin dɔn sinon n ma don école la dɛ n fa ma n don école la n ba ma n don école la parce que ko n ye banabaatɔ ye mais n kɔni ye n cɛsiri nin baara in de la ayiwa ne kɔni bɛ min ɲini adamaden fɛ baara ma fisa ni baara ye mɔgɔ i bɛ dɔ sɔrɔ baara min na k'i yɛrɛ sutura i k'o k'i sɛbɛnna ko ye o de ka fisa ni kalabanciya ani suyani ma ne kɔni bolo ne b'o welewele lase denmisɛnninw ma a ban baara in kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ i ye gɛlɛyaw sɔrɔ ou bien n'i ye nafaw sɔrɔ i b'i da don la k'o walawala alors baara taabolo kɔni baara i bɛ baara o baara la a kɛra cogo o cogo don dɔ la i bɛ nɔgɔya sɔrɔ waati dɔ bɛ na i bɛ gɛlɛya sɔrɔ bon an ka baara in taabolo fana ye min ye ayiwa mais mɛsi kun n tun b'o bɛɛ dilan ani ninnu bon komi sisan mɛsi tɛ sanga na bon mɔgɔ caman bannen b'a ma bon ne fana y'a bila n kɔni ye ɲɛsin nin mananin ma mais i kɛra cogo o cogo n'i bɛ baara ɲuman kɛ client t'i bila sinon mananin kunsirilaw ka ca dɛ mais ne kɔni alhamdulilayi n kɔni bɛ mananin kunsiri na don o don n bɛ dɔ sɔrɔ a la awɔ kɔrɔfɔ diyara n ye an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i k'an bɛn ni ɲɔgɔnna caman na an hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ Musa Konate ka baara taabolo n'a ka cɛsiri la aw ni ce aw ka kulomajala a k'an bɛn wagati wɛrɛ